Papu. Moptika wa papu. Papu. Il faut télécharger. Papu. Allah san wakile ni ma. Non, tout le temps. Zigiri papu, moptika ou papu. Ni dusu ka silen dro ibe la YouTube ka iba seba dro. Ya fama zigiri papu, ibe sina ka dongli ni bena fon fama ni ala medro i dusu be jigibe ladi. Papu ala ka shini kena dima, ala ka toko dima, ala ka jamu dima moptika ou yere wolo de zigiri papu. Dongli njara de koy. Papu walal ne reba ka jara. A danki se dande ame nyoko mbulu ne dogoni. Mane tani mane musomuru ni kramo soma ni donso. Shini Maliki Kunate journaliste danga den Maliki Kunate journaliste saraka den Maliki Kunate yere Maliki Kunate ya fama wa bajugu wolo den Maliki Kunate faso jugu den Maliki Kunate de pala dien da yere wolo be dien kono nyama den be dien kono batra den be dien kono danga den be dien kono nyamogo de o ga nyamogo de abe fay danga denga danga de abe fay batra denga batra de abe fay danga den ta doko danga ba ko fa ka halalaw kele parce que ni danga de ma bla san fe ka kla ka jigi aka danga te don wi ni danga de ma war soro ka kla ka bi aka danga te don ni danga de ni bema ke danga de fe be ka kla ka bala ka danga te don ni danga de be ba la me be kla ka tigala donc ala be ko do de ke pour que danga de abe doko danga ba ko bo de tise ka don ni danga de ma bla nyefe o de tise ka don ni danga de ma do don kele o te don ni danga de ni do don ma kele faso jugu de o ye faso jugu de ne ni foye amena ngo Maliki Kunate ngo faso jugu de ni o ma dala Tayuruba o ye munke Seku ta jarala yo fama wa Damangle Jawara ayo wele ay Seku wele sisa ya fama wa munebe sisa Dayuruba ni mogo wulila ki jo ki be faso kuna korota ki be faso ko kuma fo ite se ka faso defend dien kono munu be faso contrôle la ni nu makle munu be faso contrôle la ni ma dolu jugala munu be faso contrôle la ni mu ka galontige denya nu ka kalabanci deya nu ka nyami ma denya fuye ni yo lu ka kalabanci deya nu ka nami ma denya fuye olu be wuli ku be ta ko ka ta plainte ki kama Maliki Kunate clé plainte mun tige Mali la a tigɛ jɔnnu kama est-ce qu'elle plainte tigɛ alimamu kama est-ce qu'elle plainte tigɛ ministre dɔ kama est-ce qu'elle plainte tigɛ directeur dɔ kama est-ce qu'elle plainte tigɛ commerçant dɔ kama a ye plainte tigɛ jɔnni kama minnu tɛ fɛ ni minnu bɛ balo la n'ale tɛ lamɛn minnu bɛ ka fanga kɔkɔrɔma don minnu bɛ ka transition kɔkɔrɔma don minnu bɛ ka transition soutenir a wulilen don olu de kama Mali la an m'an sigi k'o lajɛ sɔrɔsiw ka taa marifa ta ka taa ka t'u nin di
policiers k'u nin di gendarmes k'u nin di eaux et forêts k'u nin di douaniers k'u nin di saya ma ka sɔn saya ma anw minnu bɛ yen civils bɛ mun de kɛ minnu ta ye kuma ye kumakɛlaw bɛ ɲɔgɔn contredit kɛ kumakɛlaw bɛ don ɲɔgɔn contre la kɛ e ko k'anw kana faransi anw k'o to yen anw kana faransi tɔgɔ fɔ e ko ko anw kana o tɔgɔ fɔ e ko ko e kelen fana e fana ka anw ka faamaw tɔgɔ fɔ e k'an ka faamaw critiquer anw kana e critiquer n'i y'u critiquer an b'i ba critiquer an b'i fa critiquer i ye jɔn de wele Tayiruba Tayiruba faso dɔnnen don Segu bɛɛ bɛ Tayiruba faso dɔn bilahi talahi Tayiruba faso dɔnnen don Tayiruba baso dɔnnen don Tayirubaw ka du dɔnnen don Tayirubaw ka mɔgɔw dɔnnen don i y'a faamuya wa Tayiruba bɔra duba de kɔnɔ wa Tayiruba duba kɔnɔ den o bɛ ɲɛkumu dɔn gasi ye bɛɛ b'a dɔn Tayiruba tɛ nɛni kɛ Tayiruba tɛ nɛni kɛ o i ta ser'o ma ka da mun kan k'a ye mun fɔ Segu Tunkara tɛ nɛni kɛ o i y'a s'o ma ka da mun kan Bubu Mabel tɛ nɛni kɛ o a y'a s'o ma ka da mun kan sisan aw mago bɛ mun de la bɛɛ k'i da de sisan aw ka bɔ ka Faransi défend bɛɛ k'i da de sisan aw ka bɔ ka Macron défend Faransikaw ka bajukɛ den denmisɛnnin fitinin minnu yɛrɛ taara école la minnu bɛ jɔ hali n'a sɔrɔ minnu bɛ k'u kalan musow i y'a faamu n'a sɔrɔla n'olu ye npogotigininw ni denmisɛnninw ye mais u bɛ ka minnu kalan prémané écoleden ninnu bɛɛ b'a dɔn k'u ba don olu ye Macron bɛɛ b'a dɔn prémané école u y'a fɔ u b'a fɔ minnu bɛ k'u kalan muso ninnu u baw de y'olu ye a n'u tantiw n'u bantiniw Macron ka jugaliko fɔlɔ ma k'o dɔ yan e saraka den mɔgɔ bɛ bajukɛ den défend n'i yɛrɛ tɛ bajukɛ den ye bajukɛ den ta sisan e nana i ko sisan an ka mun de kɛ mɔgɔ tɛ e tɔgɔ fɔ e bɛ ka transition tɔgɔ fɔ e ko e tɔgɔ kana fɔ e bɛ ka transition critiquer e ko e kana critiquer e bɛ ka transition ɲɔmɔnti e ko an kana e ɲɔmɔnti e bɛ ka transition kɔrɔma tigɛ e ko e kɔrɔma kana tigɛ o kuma na n'i nan'i jɔ ko nin transition nin fanga i bɛ fɛ an ka mun de fɔ nin fanga ye jɔnni ka fanga ye malidenw ka fanga tɛ wa e ma mɔgɔ tɔgɔ fɔ mais bɛɛ t'a dɔn i kan bɛ mun ma wa Maliki Konate i b'a dɔn n bɛna i t'i jamu kɔrɔ dɔn wa i ye cɛ min fana convoqué i t'o jamu kɔrɔ dɔn mais jamu o jamu ɲamaden b'a la jamu o jamu Batara den b'a la siya o siya ɲamɔgɔ den b'a la du o du ɲamɔgɔ den b'a kɔnɔ c'est-à-dire kuma ye mun ye parce que siya o siya ɲamɔgɔ den bɔr'o la i y'a faamu wa i y'i siya ɲamɔgɔ den de fulaw cɛla i bɛ ba kɔrɔ dɔn les gardiens des temples o de ye balakaw ye ba ni bas bilahi i bɛ fila bɛɛ fara ɲɔgɔn kan fila si tɛ se k'a sɔsɔ fulaw ka gundo la fulaw ka gundo fulaw ka temple fulaw ka misiri fulaw ka dɔnniya fulaw ka savoir o farala ɲɔgɔn kan k'o kalifa minnu na o de ye balakaw ye fulaw cɛla yɔrɔ i t'o kalama ba n'i y'a mɛn ko ba bas fulaw cɛla dɔrɔn c'est des gardiens des temples fulaw ka dɔnni b'olu de bolo u ka gundo b'olu de bolo u ka hɔrɔnya b'olu de bolo u ka dɔnni kalifara minnu na an'u ka taabolo kɔrɔw kalifara minnu na o de ye famille balakaw ye donc o kɔrɔmasurunya o ye Tayirubaw ka so ye i y'o faamuya wa depuis an fitinin i bɛ ɲininkali kɛ u ka so dɔnni du de don yɛrɛbɔn du don karama du don mais fila donna ni farinya hali n'i y'a kuma tɔ i b'a dɔn k'a ka farin kalan mun b'a la a t'i la fila i y'a faamuya wa dɔnni de kalifar'u la Tayiruba ni cɛ o cɛ fila kalannen don nin ye bilahi talahi a ye dugu min kɛ kalan nɔfɛ a filan tɛ mun y'a kɛ wa dɔnni min b'a la a filan tɛ a bɛ mun na i y'o faamuya i m'a kuma cogoya mais e saraka den Maliki Konate e jamu o de tɔgɔ ko Konate i bɛ Konate kɔrɔ dɔn bamanankan de don ko minnu kɔnna yan ten i y'a faamuya wa minnu fɔlɔ bɔra Wagadugu ka t'u sigi Manden minnu kɔnna yan ten minnu ka anw kɔn yan ten u y'a faamuya wa Konate minnu fɔlɔ nana fara marakaw kan ninnu de ka anw kɔn yan ten o de ye Konate donc Manden jamu fɔlɔ ye Kamara ye jamu filanan ne bala ko ten Konate de don Konate a kuranɛ kan tɛ a ma bɔ sanfɛ a ma bɔ duguma ninnu de ka anw kɔn yan ten Kamaralakaw fɛ yen ninnu ye Maralakaw ye ninnu de ka anw kɔn yan ten i y'a faamuya wa o de ye kɔn yan ten i y'o faamuya wa donc ka bɔ Wagadugu fana ka taa Manden i y'a faamuya wa ninnu de ka anw kɔn yan ten Konate kɔrɔ foyi t'a la minnu ka anw kɔn yan ten
nunu ne nana anw ye donc o bɛɛ ye yɛrɛwoloya jamu ye ne ko mɔgɔ bɛ se ka kɛ manden kunnatelaka ye ka tila ka kɛ manden jagaden ye ne ye Maliki tɛ mɔgɔ bɛ kɛ manden halala ye ka tila ka kɛ manden ɲamaden ni e tɛ mɔgɔ bɛ se ka kɛ kunnate ye ka don manden jugu la manden juguya la mɔgɔ bɛ kɛ kunnate ye ka tila ka don manden kɛlɛ juguya la mɔgɔ bɛ kɛ kunnate ye ka tila ka don manden fanga juguya la mɔgɔ bɛ kɛ kunnate ye ka tila ka jɛni manden ciliya mɔgɔ bɛ kɛ kunnate ye ka tila ka kɛ manden cibagaw fɛ mɔgɔ bɛ kɛ kunnate ye ka kɛ manden sarakadenw fɛ manden sarakaden kunnate ta la bilayi ta la ye kunnate ɲamaden fɔlɔ ne k'a ye e don kunnate bɔyɔrɔ jan den fɔlɔ ne k'a ye parce que la halala jamu bɛ dɔ la mais mɔgɔ t'a bɔyɔrɔ dɔn Maliki Kunnate Mali bɛɛ mɔgɔ t'e bɔyɔrɔ dɔn e ɲɔgɔn sarakaden tɛ i b'a dɔn i tɛ tubabu ye bɔyɔrɔ jan den k'aw bɛɛ wele sini Maliki Kunnate bɛɛ ka taa kan 1 kɔnɔ k'a fa i ko dakɔnɔɲi Mandenkaw sɔrɔsiw sɔnna ka taa kɛlɛ la walahi gendarmew sɔnna ka taa kɛlɛ la policiers b'u ka kɛlɛ la douaniers b'u ka kɛlɛ la eaux et forêts b'u ka kɛlɛ la gendarmew b'u ka kɛlɛ la hɔrɔnya dɔ ye mun ye e tɛmɛtɔ hali kan 1 da la ka t'i jɔ i ye faso jɔ parce que i taara faso jɔ ko la dɔ bɛ fɛ ka faso ci dɔ ko faso tɛ ci o y'a faamuya wa mun ko faso bɛ ci o ye faso tɛ ci wele tribunal la donc n'e taara ka taa faso tɛ ci ka to i sen jɔ k'o lajɛ i fana sirila i fana farala faso tɛ ci mɔgɔw kan donc an ye bɛɛ wele ka gendarmew yɛrɛ wele koyi ka policiers yɛrɛ wele kan 1 kɔnɔ ka gendarmew yɛrɛ wele k'a fɔ u yɛrɛ k'u jɔ i k'a lajɛ u yɛrɛ ka tiɲɛ lajɛ dɔɔni u yɛrɛ ka ko dɔw ta dɔɔni u yɛrɛ ka fara faso jɔbaga kan u k'a yira i y'a faamuya wa faso cibagaw la parce que ni kisa man kan ka taa yɔrɔ jan dɛ bɛɛ b'a dɔn ni kisa man kan ka taa yɔrɔ jan koyi i y'a faamu mɔgɔ tɛ bobara nafa dɔn ni sumuni ma bɔ a la wulu t'a ka mangoya dɔn n'a ma don misiri kɔnɔ ni alimami binna kɔlɔn kɔnɔ bisimilayi t'a labɔ a bɛ alimami labɔ kɔlɔn kɔnɔ ka sɔrɔ ka bisimilayi fɔ ok donc ninnu yɛrɛ fana k'a lajɛ c'est à dire a sera yɔrɔ la minnu tɛ faso fɛ fanga yɛrɛ k'a yiru la vraiment ta ka bɔ an dala ne ni manamanakan ye vraiment nin ye mun de kɛ la vraiment a bɛ fɛ k'o de tɔgɔ ta a b'a ɲɛna ko jama bɛ n'a deli de a b'a ɲɛna k'a bɛna fɔ de k'o ka bɔ ka yafa deli a fɛ donc yafa deli o bɛɛ de ye nin ka gagné ye aw bɛ k'o mun diya la a bɛ yira nin na de sariya ye Mali de ta ye fa malidenw de ta y'u ka sariya ye sariya ye malidenw de ta ye mais n'i ye malidenw ka fanga dɔgɔya n'u y'i ba tari sauter n'i nana k'i bɛ convocation tigɛ i ba tari bɛ sauter i ba tari sauter kun na nin ba tari de kan ka sauter a k'a ka nin ba dɔ ba tari bɛ sauter mais o ba tɛ haha Maliki Kunnate e ba tari kan ka sauter k'i ba haha dɔ ba bɛ haha mais o ba tɛ ɲɔgɔn e ba kan ka ɲɔgɔn dɔ ba bɛ ɲɔgɔn mais o ba tɛ bibun ka babaw e ba kan ka bibun k'i fa babaw Maliki Kunnate i ɲɔgɔn sarakaden tɛ bilayi e n'aram digo ani den nɔgɔsilen den bɛɛ y'i da don o ka kuma na ne yɛrɛ t'o tɔgɔ dɔn jango nka n da don o ka kuma na kɔnɔ tɛ wara tɛ Maliki Kunnate a tɛ ja i la koyi nin kelennin nin tɛ ja i la koyi mɔgɔ si t'a to yen bɛɛ sɔnna ma Mali bɛɛ sɔnna ma ko e bɛ transition juguya la Mali bɛɛ sɔnna ma k'i ma ɲuman fɔ transition kan i ni mɔgɔw bɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ mun de la ni transition ko tɛ i ni mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ mun de la ni fanga defani tɛ i ni mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ mun de la ni Maliko kɛlɛ tɛ i ni mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ mun na est ce que i ni Tayiruba bɛ fankelen Tayiruba o bɛ fanga fɛ Tayiruba o bɛ Mali fɛ e tɛ fanga fɛ i tɛ Mali fɛ i bɛ transition contre la i bɛ ka Barikani ko kuma i bɛ Barikani défend i bɛ Takuba défend i bɛ G5 Sahel défend i bɛ Faransi défend i sarakaden i ko kan ka n'o f'i ɲɛna i tɛ Asimu fɛ i tɛ colonel cɛ 5 si fɛ i tɛ Sokɛli yɛrɛ fɛ o tuma an bɛ Mali to e bolo ko parce que k'e ɲɔgɔn convocation tigɛla ni den i y'a faamuya wa ne ma da la i wolodon n'a sɔrɔla n'i fa ma dɔ de convoqué walasa k'i ka dengidi saga san ne ma da la i wolodon i y'a faamu n'a sɔrɔ i ba ma dɔ convoqué ne ma da la minnu bɔra i ka dengidikɛyɔrɔ la ka na n'a sɔrɔ u yɛrɛ dama ma bɔ convocation tigɛli la ne ma dɔn i ye mun de ye convocation na ne ma dɔn quoi ou bien mun y'i ka seliba saga san i bɛ taa sɔrɔ a kun sigilen bɛ convocation sɛbɛn de la est ce que polisi dɔ de m'i ka seli saga san wa mun bɛ sigi est ce que polisi dɔ de m'i convocation sɛbɛnna dɔ de m'i i fa ka selima saga dafa wa i fa ka i ka dengidi seli saga sɔngɔ dafa wa i kelen ko mɔgɔ mun i ko den mun yɛrɛ bɛ yen n'a denyɛrɛnin man ka serelaki sɔngɔ bɔra convocation sɛbɛnna dɔ kun quoi ni i tɛ bɔ mun na de wa
il donne de convoquer Kouerala. Maliki Kounate. Maldeo Beka Boka Tatayuruba défend. Beka Bo. Iko Konokulu. C'est quoi ou ka mobili yere fakana. Ou ka karu fakana. C'est quoi mon be Bamako Lukana. Yo fa flau ka farangonka. Ka fra Bamako siato ka. Fanga défend bagao. Polisi muso. Sordasi muso. Ka embe quartier mna. Bamako kao. Au kana soni saraka din. Foi kana janina. Na awdi bika janna koy billahi na ni janna ema aram ma dalaka yelama aram emfo ngaram ko do ko sorasi nunu ga ta frona ko place fo tout lamba mako ya fama ku kana nu daklimu koro ni mo mi o nyona fu ma obo datugo na joba o ka fanga ifana na koy asim ajobi law billahi colonel keduru joba la parce que aw fana fleni ya fama wa aw ye bamba ka ko chenodi munu mi ka nye aw ma olu de bi ka datugu munu mi ka nye aw ma olu de bi ka fermer munu mi ka nye aw ma olu de bi convoquer munu bi ka aw defa olu de bi convoquer munu bi ka aw defa olu de bi ta tribunal la munu bi ka aw defa olu de bi 3 mois ke ka soro ku bla ya fama wa aw critique bagaw aw jugu den nunu aw jugu tere jugu den nunu aw nyabu la atika fo ifolu ni be ya dadi billahi ni be ya dadi atinye ku Papi, viens au Mali. Maintenant, Kanamala, viens au Mali. Papi. Tu me dis de venir au Mali, papi. Moi, je raconte donner que l'intérêt est trop fort. Kanamala, menalo, kowe chodi, kanyu andida. Menaleke. Et bana bayadon ma papi. Ni bayadon dam ne nevna koy. Aka shuman ni blion parce que fola ko meto bayani bin ni ya fa jal ni wusulanduma ibabano bema ka ke pentulu korodo ne abla koy. Afi baye kono ko nibi baga kelela kono ko ka bana ko wolofo ya ka shumne iba fi baye na yama ko arama gi ka ya ka shumne ko fatun jay ko ya ka shumne iba fi baye na papi iba fi baye la ka pintulu koro dinu ka ko doni dawla ko mu bri demzen manake ba pintulu bri la di papi ok. Donc, chini be wele no Mali be. Sotramatu amba wele, syndicat amba wele. Ya fama wa. E parkini mogo, suguba kono mogo, au bekata senjo. Ya fama wa école don, étudiant, be, tomugoro bukuko be. Aye be de wele, be kata ka enfa ka gogoro. Ya fama. Parce que faso den jugu de Maliki Kounate. Ne balaya fo. Ali baba do ki faso den jugu billahi muso ba jugu wole I baya jugu de wolo I koroke wi dogonu billahi beba do aka kari kono mo beba do kite tienka beba do kite fanga fe ni te fanga fe koro te Mali fe sinon Mali bi ka jo mais e de taille che jugu de nungo 3 renverser le ya fama wa ini danga ini nyeda ko gonso ma da fe kunu saraka di iko kingon iti jo anga domea bâtard. Il y a des bâtards qui vont rester bâtards. Toi, tu es né bâtard, tu as grandi bâtard, tu vas mourir bâtard. Tu es un bâtard. Maliki Kounate. Sarakadi. Taïrouba. Taïrouba. Ninga mise. Petini te aga mise. Avec toujours, danga de ba pousser gata ka mangouya lao. Yoro ni kofa ateni iski plateau doka kabe kumawere fo. Mali be sonama. Ya fama be ni kuma me beba do ko ni danga de beba do ni saraka de beba do ko wati bi na ni shiti se ki dado maliko lable maliki e ma arasa ta o ma ke ma le soy arasa jolente sano abga barsa traira ko real magay arasa mtado il est devenu de ma wa jibril via pour appeler de mtado arasa ko ni be ballon tan ko kuma la sa o be barsa ni real supporter le la sa oitra la maliko koko ni arasa re jole barsa ko mana no ko la ya ala faso ko jigi dalon ne kan ala ilaha illallah ala te danga de frana mamalu one love sini bega bo Taïrouba ame nyogombulo bubu mabel ame nyogombulo ok e gani ame nyogombulo fon fe M5 mogo abeka bo yera wolo debu suraran par aw ɲɔgɔn mɔgɔ labɔla ten Mali bɛɛ sɔnn'o ma sini aw ka yɛrɛ Mali ko kɛlɛ de don yɛrɛ wolo de b'u suraran par Ben i y'a faamu Fɔnba Amina
aw yɛrɛ wolo debu suraran par Mali bɛɛ bɛ k'aw kɔnɔ ne bala bɛ n ta fɔ wallahi ben le cerveau i jilaja i ka y'a kɛnɛ kan ou bien a ka mɔgɔw kɔni ka na Jobala yɔrɔ Jobala junior bɛ papu non n'ale taara dɔrɔn ale man ɲi donc bɛɛ ka na one love à vous tous kana balaba sitan den toro yirijugu feere tɛnɛn den toro yirijugu la dɔ cani bilen ka gorongo bilen fara biriki a dankisɛ dan den ne de ye bala ye kana balaba a dan ne de y'o ye ok ale man ɲi dɛ o tɛ ya gawa Maliki Kounate ne bala kote ye gawa de gawa be mawa be 150 sa la choix cléma kala jifre la poporo de même nganchu minanga teme gidigidi a womram poporo flongolo ci pada ka tracé kolongono bi kawa dinte faso fe kawa dini duka nuka tika naka zeso nuka irima naka kwada kelele flalele sabalele tanko jalanko sama jire langre dusmire gwaye mo ta do yesuni billahi talai mais shini ambi ke taksa ni naksa ni pek meni hamara bayani pempe ni ka jabajaji ambi ko de shini taksa ni naksa pek meni hamara bayani pempe ni ka jabajaji sarakadi do famawa itado bamananga min nanini me ite ko inda black gansa ita da black gansa ngon maligi donc il me famille Maliki Kounate eta tiena wala eta tiena billahi taala parce que jamana bɛɛ mana fara ɲɔgɔn kan kuma min na bɛɛ da ka sɔrɔ k'i ye fasoden jugu ye i b'i da de e ma aram ya coup d'état kɛ kuma aram de ma pɛnpɛnpɛ aram bɛ min bi e yɛrɛ bɛ min bi denin bɛ min bi arasa bɛ min bi fɛn o fɛn tɛ Mali fɛ i bɛ leçon ta u bɛ min politicien minnu tɛ Mali fɛ olu yɛrɛ bolila parti bɛ minnu bolo jango aw wallahi attendo a bɛ nan dɔɔni boji bɛ dugu de ɲigi mais boji tɛ binkɛnɛ falen i y'o faamuya wa boji bɛ dugu de ɲini mais boji tɛ binkɛnɛ falen dɛ dɔgɔ n'i ye sa kunkolo tigɛ a tɔ ye juru ye a ye n dɛmɛ k'a ka sa faga a ka sɔrɔ a kunkolo b'i yɛrɛ bolo tiɲɛ tɛ wa mɔgɔ jugu t'i ba sinamuso ye Maliki Kounate mais n'i ba n'a sinamuso n'a ma ɲɛ k'u bɛ siɲɛ ta i ka ala deli ye i ba k'a bin mais hali e ka ala deli ye i ba sinamuso k'i ba bin mais c'est grave. Je répète encore. Maliki Kounate mɔgɔ jugu t'i ba sinamuso ye mais n'i ba n'a sinamuso ye siɲɛ ta i ka ala deli ye i ba k'a bin o ye tiɲɛ mais Maliki Kounate e ka ala deli ye n'i ba n'a sinamuso t'i ɲɛ siɲɛ ta kɔ e ka ala deli ye i ba sinamuso k'i ba ta k'a girin tigɛ dugu la je répète pour une dernière fois mɔgɔ jugu t'i ba sinamuso ye n'i ba n'a sinamuso ma ɲɛ k'u bɛ siɲɛ ta i ka ala deli ye i ba k'a bin Maliki Kounate e ba n'a sinamuso mana siɲɛ ta e ka ala deli ye i ba sinamuso k'i ba bin Maliki Kounate je répète pour une dernière fois i ka ala deli ye i ba sinamuso k'i ba bin je répète pour une toute dernière fois i ka ala deli ni ba n'a sinamuso ma ɲɛ siɲɛ ta kɔ i ka ala deli i ba sinamuso k'i ba girin tigɛ dugu ma wallah va vous tous kana balaba Ablaye Maïga je répète pour une dernière fois ni ma mɛn i ka ala deli i ba sinamuso k'i ba bin di wallah va vous tous an bɛ ɲɔgɔn bolo Tayiruba Malidenw one love à vous tous kana balaba